Sirifula Jakanso filɛbagaw, foli ni waleɲumandɔn o bɛ lase aw kelen kelenna ma aw ka sigidaw kɔnɔna na yen nɔ, buguda ka fara togodala bugudalamɔgɔw, ka fara soni ale ni soba kɔnɔmɔgɔw, duguni ni duguba kɔnɔmɔgɔw, aw bɛɛ lajɛlen ma ka aw ni jɔ. Sirifula Jakanso don, an bɛ ale ka nko ka lase la min bɛ kɛ nin tumaw fɛ tuma bɛɛ lajɛlen na. An bɛ a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma. An y'a fɔ aw ye, jɔ kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye. Jɔ ye, arabuw b'a fɔ min ma ko salamu, o de ye jɔ ye. Sabula anw fɛ yan nɔ, anw bɛ a fɔ de ɲɔgɔn ma ko jɔ bɛ an cɛ. N'i y'o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma kaban, yanni diɲɛ wuli cɛ, e yɛrɛ tɛ bilen dɛ, hali e kɔ tɛ se ka foyi kɛ o tigi la. O de la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko a ko mais ko n'a sɔrɔ an bɛ ka salamu de fɔ, k'o kɔrɔ ye ko kisi bɛ aw kan. Ani o tɛ kelen, sabu i b'a sɔrɔ sisan muru dɔ tun kan ka jigin i kan, dɔ ye muru kɛ muru fiyɛku i kunna, i y'i fo ka bɔ a kɔrɔ, muru y'i jɛ, a bɛ fɔ ko i kisira muru ma. Ɔ nka i kisira muru ma, don dɔ la tasuma mɛnɛna, tasuma nan'i sɔrɔ k'i jeni k'i faga, yɔrɔ i ma kisi. Ɔ don dɔ la mobili y'i faro k'i jɛ, i ko k'i kisira, i ka moto taara bin n'i ye dingɛ kɔnɔ k'i faga, yɔrɔ ɔ i ma kisi a si ma dɛ. Ɔ nka jɔ kɔrɔ ye min ye, ni ne ko sa k'a fɔ ko senenkunya jɔ bɛ ni kulubalilakaw cɛ, senenkunya jɔ bɛ ni marakaw cɛ, senenkunya jɔ bɛ ni fulaw cɛ, senenkunya jɔ bɛ ni numuw cɛ, o kɔrɔ ye ne yɛrɛ tɛ bilen dɛ, hali ne den ni ne mɔdenw, olu tɛ se ka fɛn kɛ o la bilen. Jɔ kun bonyana anw fɛ yan nɔ ni sisan tɛ, fɔ mɔgɔ kun tɛ i senenkun joli bɔntɔ ye, n'i kun y'a ye i ɲɛ bɛ fiye de o la. Anw fɛ yan nɔ, o ye koba de ye kosɛbɛ. N ko ka lase kun ye dɔrɔn ninnu ko ninnu ka dɔn, a ka dɔn k'a fɔ anw ye mɔgɔbadenw de ye, an bɔra bɔkolobaw de la, an man ka o ko kɛ ko fitinin ye. Nka yɛrɛ ko de la gosira an bolo, o de y'an se nin bɛɛ ma. An bɛ n ko ka lase min kɛ Sirifula Jakanso la dɔgɔkun o dɔgɔkun, an bɛ maaba dɔ wele ka na an ka kɛnɛ kan. Bi an ka nko karamɔgɔ bɛ yan nɔ tuguni, karamɔgɔ Isa Samake Lakisilila. Karamɔgɔ, i ni jɔ. Maa ye jɔ sabati k'a to a ma ka sabati. K'a wuruki k'a banban. K'a lɔku waati bɛɛ. Kadaw aw kɔni ɲɛ bɛ ale la kaban k'a fɔ ko ale tun bɛ yan nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen. Ɔ an ye baro bila min na, ni o ye furuko ye, k'a fɔ furu tun b'an fɛ yan ka kɔrɔ. A y'o fɔ ka kɔn silamɛya ɲɛ. An y'a fɔ a ye, ni furu tun b'an fɛ yan ka kɔn silamɛya ɲɛ, a tun bɛ kɛ cogo di? O tuma na fɛ, an y'a bila yɔrɔ min na, o de ye bisa, an b'a fɛ k'a ta o yɔrɔ la. Karamɔgɔ Isa Samake, k'i fo i ka nali la kɛnɛ kan, k'a fɔ i ma ko i ni jɔ. O tuma na fɛ, o don na, hakili b'a la, an y'a bila k'a fɔ Sunjata de nana sɔrɔ furufɛn walasa i kun ka muso furu, misi 10, o tun ye muso kelen furufɛn. Sunjata nana ye k'a fɔ mandenka yɛrɛ kɛra ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Dɔw ta ma kɛ musoko gɛlɛya donna nka n taara, dɔw ta kɛra musoko a wari ɲinini walima musakaw ɲinini, an bɛ taa ɲini yɔrɔ jan fɛ. O tuma na fɛ, olu ye nana ni olu tagali yɔrɔ jan fɛ. Dɔw yɛrɛ ta kɛra a fɛn ɲinini ka olu lataa yɔrɔ jan fɛ. Ayiwa, karamɔgɔ Isa Samake, fɛn ɲini ye a dɔw la yɛrɛ kɛ ka taa yɔrɔ jan fɛ. Sunjata nana ye k'a fɔ ni an ma muso furu fɛn jigin, aya musoko bɛna gɛlɛya mande don dɔ dɛ. A ye furufɛn kɛ misi 3 ye. I y'o fɔ, o tora an kɔnɔ. Filanan, i ko walasa musomannin kun ka don furu la, a tun bɛ dɔ da san 20 de kan. Sunjata nana ye ntɔɲɔli don, sabula muso dɔw b'u ka laada ye kabini san 13, o ka bɔ a la. N'i ye muso ye laada ye dɔrɔn, furu bɛ daga ye. O tuma na fɛ, an y'a bila o yɔrɔ la. Karamɔgɔ Adama Kamara, an bɛ Jakan Serifula lamɛnbaga n'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya la k'u ni jɔ. Ala ka jɔ An bɛ sabati. teleso baarakɛla, a cɛman n'a musoman, a denmisɛn n'a maakɔrɔba, a ɲɛmɔgɔ n'a a baarakɛla, ka taa daminɛ sanfɛ fɔ duguma, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ko ni jɔ. O kɔfɛ, an bɛ tele Serifula tigi yɛrɛ, n'o ye Serifu Madani Hayidara ye, an b'a fo nin baara belebeleba in na, ka Hayidara nin miiriya ɲumanba in na k'a ta walasa ka anw ka jamanadenw kala ɲɔgɔn ma, ka diɲɛ kala ɲɔgɔn ma. An b'a fo o la kosɛbɛ. Hali bi, Ala ka dɔ fara miiriyaw kan. Ami. Ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya min na, Ala k'o kɛ kira Mamadu kanu kosɔn. Karamɔgɔ Adama Kamara, o tɛmɛlen kɔfɛ, i bɔra ka min fɔ ten, n'o ye Sunjata ninnu ka denmisɛnnin bilasirali yɔrɔ in ye. Sunjata ninnu nalen, u y'a dɔn k'a fɔ adamadenya A bilaɲɔgɔnma ye furu nin b'a la, u ma tulonkɛ k'a la kosɛbɛ. O tuma Sunjata ka yala yalaw senfɛ, a ye faamu minnu sɔrɔ, a nalen fanga ta, a ye olu gɛlɛya min bɛ adamadenw kan, a ye olu de dɔn k'o lawuli. Bon, nin yɔrɔ in na, hali an ka mɔgɔ minnu bɛ yen, denmisɛn minnu bɛ kalan na, u fana wa Ala kɛlen bɛ ka occasion dɔ de d'u ma. Aw de bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye, aw de bɛna kɛ kantigiw ye. Ala kɛlen bɛ ka fɛnkɛ bila occasion min d'i ma i ka denmisɛnninya kɔnɔ, k'a daminɛ kabi i ye hakili sɔrɔ, i ka k'a dɔn k'a fɔ i nana dugukolo in kan, i yɛrɛ hakili b'i yɛrɛ bolo, i b'a kan cogo min ka di i ye, i b'a firifiri ka taa ɲɛfɛ, i b'a firifiri ka segin kɔfɛ, k'i hakili miiri kow la i sago ma, ka tila ka mɔgɔw ye k'u ka kow dɔn. O tuma sisan, e bɛ walada de ɲinina ka o sɔrɔ ye. Ni Ala nana ɲɛmɔgɔya d'e ma, gɛlɛya minnu bɛ mɔgɔw kan, e kan k'o walada de ta k'o labaara. I y'a faamuya? Bon, an b'a ye nin bɛ an ka mɔgɔw jɛ kosɛbɛ. Bon, Sunjata ta filɛ, a filɛ k'o de tɔnɔbɔ ten. Sunjata ka tunganfɛ taga, a nana ni o de nafa ye so. O kɔrɔ, ale taara lɔgɔ min ɲini kungo la, o ye so sɔrɔ. A ye so sɔrɔ. Mais an ka mɔgɔ camanba de bɛ yen, doni tɛ so sɔrɔ la. U bɛ na ka yɔrɔ janw fɔ. K'an ye misi faga k'u ka taa lɔgɔ ɲini ka na, an k'o jeni. Ayi. U taara lɔgɔ ba tigɛ. Sigilen bɛ sogo kɛnɛ da la yan. Nka u ma se ka na n'a ye. An ma se ka na, Kamara. A gɛlɛyala dɛ. Ala ka hakili ɲuman di. Amin. O tuma Sunjata de nana ye sa gɛlɛya min bɛ denmansaw kan. Denmuso, e denmuso ye règle ye, a bɛ cɛya kabini a san 13. 13, a bɛ cɛnimusoya ko bɛɛ kalama. Bon, adamaden don, farilakɛ dɔ de bɛ adamaden na. K'o jagoyara mara i bolo dɔɔni dɔɔni. A kɛla komi i yɛlɛlen bɛ songeren kan, karafe b'i bolo quoi. Bon, songeren karafe minɛ man di koyi. Hati fo san 20. Voilà, o e ka bɔ san 13 la ka taa se san 20 ni kɔ ma, 21 wala 22, i y'a dɔn k'a fɔ san joli de b'o ni ɲɔgɔn cɛ? O marali baara kɔlɔkɔlɔ don. A bɛ t'i jɔ san 9 na dɛ. Voilà, baara belebeleba de b'a la. Ale yɛrɛ tɛ sɛgɛn min kɛ, a marakɛla b'o kɛmɛ de kɛ. I y'a faamuya? Mais ale yɛrɛ ɲɛna hali bi k'a marakɛla bɛ k'a to. Ɔhɔn kɛ, ale yɛrɛ na. Parce que hali n'a ko k'a bɛ bɔ dɔrɔn, k'a bɛ taa bulonda kɔfɛ, u b'a fɔ: "Hey, e bɛ ka taa min?" I tun taara mun na yen? I tun bɛ mun de la yen? Voilà, parce que fa bɛ ka a yɛrɛ ka danbe de makara. Parce que ni ale y'a tiɲɛ, ale ta dɔ b'a la, fa ta belebele b'a la. Parce que o ka o bɛ lagosi hɔrɔnya la, sigi bɛ tiɲɛ a bolo. I ɲɛ bɛ mɔgɔ caman bɛ tunga fɛ, ninnu b'a la dɛ. An ka mɔgɔw y'a kɛ fadento ye a gɛlɛya kojugu fɛ, k'a kɛ komi i taara fadento dun. Fadento tɛ faden ka dumuni dunni ye o. Hɔrɔnya tiɲɛ de kɛla fadento ye an fɛ. O tuma o la, u ma sɔn ka tulonkɛ k'a la quoi, parce que u y'a ye adamadenya jɔsen de don quoi. I y'a faamuya? U ma tulonkɛ k'a la. O tuma sisan, Sunjata de y'a fɔ ko u kɛlen bɛ ka denmuso bila o cogoya min na fo ka taa se nin waati in ma. O tuma denmuso mana koli yeli daminɛ dɔrɔn, a ka di cɛ ma nkɔrɔnin ten. A banna. Ɔ, cɛmannin fana tɛ bila ko fo ka se san 25 kɔfɛ ye dɛ. N'a ye san 18 ka se 20 ma dɔrɔn, a ka muso ta. N'a kɔni balikuyara dɔrɔn. Voilà, a kuma kurula dɔrɔn, u ka muso d'a ma, ka muso ko nɔgɔya cɛw bolo, ka cɛ ko nɔgɔya musow bolo. Parce que ale y'a ye n'o kɛla, o de la mɔgɔw bɛna to sigi la k'a fɔ n ka so, n ka so o t'a la dɛ. N'i sago ma sɔrɔ, i bɛ taa koyi. Aa, o kɔni, n'i y'a mɛn ko an bɛɛ k'an sigi kiramantonya la. I sigiyɔrɔ ma bɛn maɲɔkure ma. Mana bɛn n tigi ɲɛ soda soda ma dɛ. I bɛ wuli koyi. N'i sigiyɔrɔ bɛnn'a kan, i bɛ wuli. Donc o kɛla min kɛ, Sunjata ye sɔnnɔgɔya don a la kosɛbɛ. I m'a ye Sunjata tɔgɔ bɛ fɔ an ka yɛlɛmaw caman na. Tiɲɛ yɛrɛ la, a tɔgɔ bɛ fɔ han. Voilà, bon, k'a sɔrɔ ale de ma kow daminɛ o. An b'a ye hali historien dɔw bɛ yen, n'o ye dɔfɔyala tarikuyalaw ye, u b'a fɔ ko an ka adamadenya yɛrɛ daminɛ yɛrɛ, ko Sunjata de y'a kɛ. O tiɲɛ, parce que u b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn mana fɔ dɔrɔn, i b'a ye ko Sunjata, k'a sɔrɔ Sunjata nana sɔrɔ nin fɛn bɛɛ bɛ yen. A nana sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen. Mais a y'u labɛn de ka ɲɛ. A y'u labɛn de, parce que ale nana sɔrɔ fɛnkɛ sariya minnu bɛ yen, minnu kɛn bɛ ka adamadenw tɔɔrɔ, a y'o de ye k'o faamuya. Mais lakisila, a bɛ fɔ min ma ko kala kɔnɔ kuma, n'a bɛ fɔ a ma ko entre parenthèses, nin y'a sɔrɔ Sunjata, nin y'a sɔrɔ a kɔrɔla kosɛbɛ sa dɛ. Aussi, cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ. San 28 jate, Sunjata ye nin kɛ, a y'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ san 29, san 28. Kiri na kalabɛn kɛla ka Sunjata si to san 28 na. An ka taa ni walanda ye. I y'a ye wa, san 20 ni, a ma 25 dafa. Nin kɛla k'a sɔrɔ san, a ma san 25 dafa, 30 kɔni. A tɛ tɛmɛ. O tɛ denmisɛnnin. O ye denmisɛnnin. O de don quoi. Bon, sisan a ye denmisɛnnin ka, denmusonin ka bilasirali la, a ma dan o ma k'a fɔ ko k'a dan san tan ni a ka koli yeli ma dɛ. A ye tɔgɔmaserew yɛrɛ dilan. Parce que ninnu ye ko de, est ce que bɛɛ bɛna se k'a dɔn k'a fɔ k'a ye koli ye wa? Aa, o kɔni, k'a fɔ dɔrɔn ko Jaralakaw denmuso in, aa, est ce que nin ma se furu ma fɔlɔ dɛ. Voilà, dɔw farikolo ka bon dɔw ye. I bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen, farikolo ka dɔgɔ, k'a sɔrɔ si kasabi selen don wa, k'a sɔrɔ si kasabi de bɛ, i b'a dɔn fɛn ninnu bɛ si kasabi de nɔfɛ ka caya. I b'a sɔrɔ farikolo man bon, nka musoya minɛn bɛɛ dafalen don a la. K'a sɔrɔ a farikolo man bon, a yecogo man bon, bon, k'a sɔrɔ a selen don. Ɔ, i y'a dɔn o dɔ man di. Dɔ man di. Donc Sunjata ye fɛɛrɛ de dilan ka tɔgɔmaserew dilan o la. A ye tɔgɔmasere. A ye tɔgɔmasere dilan o la. O tɔgɔmasere de kɛla ka tɔgɔmasere saba jate. Lɛnbɛn bɛ don a la, parce que denmisɛnninya waati, tana t'a la i jɔlankolon ka yaala. A y'a sɔrɔ finiw kɛlen tɛ ka labɔli kɛ. Ma labɔli kɛ. I y'a ye wa? Sisan ni laada ye ko damadɔ kɛ. Voilà, n'o ye a bɛ wajibiya sa, lɛnpɛn. Lɛnpɛn bɛ don a la. Lɛnpɛn de ye ka daliba fini kɛ kɔnɔ kelen ni ka juru siri a cɛ ma, k'a kun don ɲɛfɛ k'o sɔri, k'a kun don kɔfɛ k'o sɔri, k'o jigin. K'o jigin. O tuma a lawura sutura la. I y'a faamuya? Sisan o lɛnpɛn in mana don sisan, walasa hali bile mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a sera furu ye dɛ, u bɛ ba saba siri a cɛ la. Ba saba. Ɔhɔ, ba saba, o de ye sɛbɛnkuru belebeleba dɔ ye. Yanni ba saba in ka siri, faraba de bɛ siri lɛnpɛn in kan. Faraba, santiri. Ɔhɔ, sentiri. Golo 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 parara. Ɔhɔ, n ka sɔrɔ ka kolonkisɛ safa saba, kolonkisɛ aran saba. Aran saba. Wala aran naani, k'o kɛ faraba in kan. O kɔrɔ ye ka kolonkisɛ rangée saba kɛ, naani kɛ golo kan. Ɔhɔ. A b'o siri a cɛ ma. A b'o siri lɛnpɛn sanfɛ. O tuma n'o kɛla, kolonkisɛ in b'o cɛ ɲɛ. N'i y'o tulen ye o la sa, ko sera. Bon, o tuma sisan u bɛ sɔrɔ ka ba saba, u b'o don a la. O ba saba in ye sɛbɛnkurun de ye, ka juru dɔ dilan ni ka sɔrɔ ka sɛbɛnkuru kunbaba naani tuko ɲumannin ni k'o siri o la. Ka o ba saba in ɲɔgɔn fila de bɛ dilan, ka kelen don a kan na ni k'o banamini kan fɛ tan. Ka kelen jigin kan fɛ tan. Ɔhɔ. Ka na yan fɛ. O don kan kamankun kɔrɔ ni k'o banamini kan kɔrɔ ten, o bɛ sin ka na sin cɛ tigɛ tan. O tuma ka tɔ kelen don. Tɔ kelen dɔ in fana bɛ na. O bɛ na ka sin cɛ tigɛ ten. O tulen don ka ɲɛ. Donc a bɛ kɛ sin fila bɛ ye. Voilà. Juru juru cɛmancɛ la fɛ sisan. O tuma u bɛna cɛɲɛ sugu dɔ di o ma. N'i y'a ye, a ka fisa. I y'a faamuya? O tuma ni mɔgɔw y'o ye dɔrɔn, a bɛ tɛmɛ tɛmɛninw ni jita ni fɛnw na, u b'a dɔn k'a fɔ karisalakaw ka denmuso in, nin sen bɛ furu ye. I y'a faamuya? N'o kɛra dɔrɔn, kolonkisɛ in bɛ kɛ a cɛ ma. Voilà. Donc juru in bɛ kɛ, donc sɛbɛn in, toujours sɛbɛnden in. O bɛna bila kaman kɔrɔ. O bɛna bila kaman kɔrɔ. Mais mago bɛ min na dɔrɔn, o de ye juru in ka se ka don sin kɔrɔ. Voilà. Ani juru dɔ in ka se ka don sin kɔrɔ. Walasa ka sin danfara dancɛ bɔ dɔn, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni sela ye. Nin banhuma ma mɛn kosɛbɛ. An taara dugu dɔw la, a mɛnna kosɛbɛ, an ye nin tɔnin ye. I y'a ye? Hali n ko ninnu ka sariya ye kaba, a dilanla adamadenya jɔli de kama. O de la hali sisan. Donc ne y'a ye, hali n'a cɛ kun man ɲi, a cɛ bɛ ɲa. A cɛ bɛ ɲɛ. Charme wɛrɛ bɛ di a ma. Voilà, parce que denmisɛnninya yɛrɛ ye cɛɲɛ de. N'a ma kɛ bi ye, denmisɛnnin fitinin ka taa dun fɛn façon façon munni n'a yɛrɛ la k'a b'a yɛrɛ cɛɲɛ. Denmisɛnninya yɛrɛ ye cɛɲɛ de ye. Denmisɛnnin cɛ ka ɲi de. Parce que ni i bɛ ka kɔrɔ. Voilà. Ni dasi ninnu ni fari yɛrɛ ngirinw ma se ka i kɔrɔ, fɛn wɛrɛ bɛ se ka na i kɔrɔ. Ɲɛ yɛrɛ juru jogon cogoya. Mais denmisɛnninya la, foyi t'i la. Ayi, farikolo mana bɛɛ samalen don. I b'a ye, farikolo, i bɛna se san 40, 60 ninnu ma, o y'a sɔrɔ farikolo mana yobalen de don. O de la mana b'a bila dɔɔni dɔɔni, golo bɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn, golo bɛ fɔsɔn fɔsɔn, ɲɛdaw bɛ ɲugu ɲugu. I y'a ye wa? Nka denmisɛnnin ta juru jannen don, u samalen don, dayi a bɛɛ selen don. Denmisɛnnin y'a cɛɲɛ ye. O tuma sisan n'o kɛra ten, i b'a ye a cɛ ka ɲi. I y'a faamuya? O tuma ni min bɛ fɛ ka bɔ a nɔfɛ sisan, o tuma o de b'a lajɛ sa, u bɛ taa a fɔ a ka mɔgɔba dɔ ye. O tuma u bɛ sɔrɔ ka ɲamakala lawuli sisan, an b'a fɛ ka karisalakaw ka denmuso ɲini furu la. O tuma n'o o kɛra sisan, n'o taara ka t'o fɔ a ɲɛna, o yeliw ɲɛna ye sisan, olu ka mɔgɔbaw ɲɛna, u b'a fɔ ko bon, u ka na ni kanu don fini. N'u sɔnna denmuso dili ma dɔrɔn, u b'a fɔ k'olu ka na ni kanu don fini ye. Kanu don fini. Ɔhɔ, kanu yɛlɛmɛna ka kɛ tulonkɛ ye sisan. Manamana ko ye sa. Voilà, n'o tɛ, an ka mɔgɔw ma sira di tulonkɛ ma fan si. U ma sira di tulonkɛ ma. Fan si, don si, waati si. Fan si, yɔrɔ si, u ma temps di tulonkɛ ma. Kanu don fini. O kanu kun ye furu kanu de ye, sɛbɛko kanu. Mais tulonkɛ kanu tɛ k'a fɔ i ka di n ye, a bɛ tan, a bɛ tan, tulonkɛ sira fɛ, o tɛ. I y'a ye wa? O tuma sisan, ni olu n'a fɔra u ka na ni kanudonfini ye, olu fana de bɛ taa daliba kɔnɔ 7 tigɛ ka na n'o ye. I y'a ye wa? O tuma n'u taara o daliba kɔnɔ 7 in tigɛ n'a ye ka na n'a ye sa, u b'o da lɛfɛ kɔnɔ ni ka datugulan kɛ o la, ka sɔrɔ ka n'o di a ka ɲamakala ma. Ɲamakala bɛ t'o di ninnu ka mɔgɔbaw ma, den bɛ ɲinina minnu fɛ. O tuma n'o dila olu ma sisan, o tuma olu ka du cɛkɔrɔba minnu ye du kɔrɔw ye, olu mɔgɔ fila de bɛ sigi sisan ka fini don kanudonfini in kala. Dɔ b'a minɛ kun kelen ma, dɔ b'a minɛ kun kelen na, u b'a kala ka ɲɔgɔn bɛn. Misali la, cɛmisɛn minnu bɛ yan sisan, anw bɛ anw e ni ne fila de olu ka cɛkɔrɔba ye, donc anw fila de bɛ kɛ ka o kala. Voilà. O tuma ni anw y'o kala sisan, an bɛ taa ɲɔgɔn bɛn fini cɛmancɛ min na. Hali i ɲɛ b'a la, o fana bɛ cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen minnu bɛ nin miiriya in kan hali bi. Olu ko hali n'i y'a ye sisan furusa ka ca, bɛnbaliya ka ca furu kɔnɔ, ko an ye nin dabila min kɛ dɛ, ko ka taa fini di tailleur ma, u b'a kala ka taa wuru ka taa ban dɛ, ko o de nana kɛ bɛnbaliya ti kɛ quoi. Donc a fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛn cɛmancɛ la. O de b'a yira k'a fɔ ko bɛn furu de bɛna don, parce que anw fɛ, n'i y'a furu kumaden ta, a bɛ mɔgɔ sɛbɛ, a bɛ jɛ farabali de fɔ. Jɛɲɔgɔnya min n'a tɛna fara, a tɛna fara tuguni fo parce que a faracogo saba si man ɲi. Voilà. Furusa, o man ɲi. Saya, cɛ ka saya walima muso ka saya. An ka mɔgɔw ye furu kɛ o de kɔnɔ. Furu kun tɛ kɛ k'a bila ka don dɔ dilan la quoi. Furu kun bɛ kɛ de, aw ditɔ filɛ ɲɔgɔn ma ten, bɔn aw bɛna aw ka ɲɛnamaya de kɛ ɲɔgɔn bolo fo dɔ ka sa ou bien aw bɛɛ ka sa. Mais muso yɛrɛ taatɔ k'a fɔ a musomannin ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an bɛna taa karisa ka sunkalo mɔni minnu na, ni Ala sɔnna ma, ko après seliba an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O t'a sela a kuncɛyɔrɔ la sa wa? Bon, sisan furu kumaden yɛrɛ kɔrɔ de ye ko jɛ farabali. Kɔɲɔ kumaden kɔrɔ de ye ko gunan segibali. Kɔɲɔ. Kɔɲɔ, a kumaden yɛrɛ kɔrɔ de ye. A taara kɔɲɔ, kɔɲɔ, kɔɲɔ. A tɛ segin tuguni. Mɔgɔ min taala, a tɛ segin. Bon, aw fana bɛna gunan de kunbɛn min tɛ segin, o ye k'a lakɔɲɔma. I y'a faamuya wa? Gunan segibali nana aw fɛ, aw ye gunan segibali fana bilasira. Kɔɲɔ kumaden kɔrɔ, an ka mɔgɔw ye labɛn kɛ kosɛbɛ adamadenya sogololi la kosɛbɛ kosɛbɛ. I y'a faamuya? Nka ni ko dɔnnen tɛ, gɛlɛya caman bɛ aw sɔrɔ. Ni kunu ma dɔn, bi dilan man di. O tuma sisan, o kanudonfini ni o kalala mɔgɔbaw bolo ten, i y'a faamuya wa? O tuma olu yɛrɛ bolo, nin ye bɛn sabatilen ye. Olu fana bɛɛ kɛla k'a sɔrɔ woro tun tɛ bɔ dɛ. I y'a dɔn, an ye ninnu bɛɛ fɔ, woro bɔ ko kuma ma fɔ. Ayi, ma i da ma se woroko ma han. Ɔ bɔn, k'a sɔrɔ sisan an bɛ ka woro bɔ. Bon, o y'a sɔrɔ woro tun t'a la dɛ. Fini ninnu bi, muso bɛ taa ɲini kuma la, a bɛ di kuma la, wa fini bɛ na di, a bɛ kala ka yamaru di k'a fɔ ko muso dila cɛ ma. Woro donna la cogo di? Voilà, woro de nana don sisan. Ni mɔgɔba minnu bɛ ka fini kala ta, jeliw de nana fɔ sa, ni e bɔra muso nɔfɛ sisan, u b'a fɔ k'i ka woro 4 di. Ɔ mɔgɔba ninnu fana k'u dalamaga dɔɔnin, dalamaga fɛn ko mɔgɔbaw negela ye woro ni sara ninnu. O tuma sisan, o mana di sisan, o tuma olu bɛ o da. E ko woro 10 wa woroden 4? Woroden 4 kun fɔlɔ la, ani woroden 6, woroden 4, woroden 6, a tun bɛ dan 6 la. I y'a faamuya? Walasa ka mɔgɔba ninnu ladiya n'o ye, u bɛ taa saba saba. U tun bɛ t'o de kari kari u ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ t'o o tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Olu kɛtɔ k'o kala, u b'o dalamaga n'o ye. O tuma sisan, ɲamakala minnu ye furu taamalaw ye, olu de nana o ta sisan ni ka o jidi sisan k'a dafa 10 na. Kɔfɛ u nana fɔ ko bɔn, ko woroko min filɛ nin ye, hali ni e bɔra muso nɔfɛ, n'i danna fini ma ko ka taa fini di, u b'a fɔ, u b'a jagoya ka ko f'i ka woro k'a la. N'i ma woro k'a la, u tɛ taa. Ko olu tɛna se ka taa mɔgɔbaw bila baara la k'a sɔrɔ u ma hali ko hali i ma dalamaga fɛn d'u ma. Tiɲɛ yɛrɛ la, o maloya o maloya b'u la, parce que an ka mɔgɔ bonyataw de don, an ka mɔgɔbaw fana don. O tuma a dontɔ filɛ an ka danbe kɔnɔ ten. O tuma u y'o don ten min kɛ sisan, ɔ u nana jateminɛ sa, a woro 4, woro 6, nin dafalen tɛ. Anw ka adamadenya dun, 10 ye dafalen. O tuma u nana a kɛ k'u ka woro kɛ 10 ye. Hali n'an kumana, wala an b'a fɔ ko nin ye 10 ye, kelen t'a kelen t'a jɛ. I y'a faamuya? O tuma ko ka woro dafa 10 na, ko parce que muso filɛ nin ye, jɔn tɛ koyi. I ma mugu ci k'a minɛ koyi. I y'a faamuya? I ma minɛ kɛlɛda la, i ma taa sa dɔgɔ la. Ko hɔrɔn dafalen yɛrɛ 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 don. Hɔrɔn ye arabukan talen ye, ma yɛrɛ don quoi. I y'a faamuya? Jɔn tɛ. O tuma woro ka dafa 10 na, walasa o na taa di denmuso somɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ an bɛ u ka mɔgɔ min nɔfɛ, jɔn tɛ, mɔgɔninfin hɔrɔn dafalen don, ma dafalen don. O tuma o de nana don fo k'a don an ka adamadenyaw la. Hali ni ni buranw taara ɲɔgɔn bɛn dɔgɔfiyɛ la, dɔgɔjɔyɔrɔ la, a bɛ diyagoya i kan i ka woro 10 da fura kan k'a ka di u d'u ma. ma. I y'a faamuya? A donna an ka adamadenyaw la, k'a don denkundiw la, k'a don Nka, an ka jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ. Buranw kana kɛ sugu o sugu, u k'an kunbɛn dɛ. Ɔhɔ, ɛ, n'u y'i kunbɛn, i bɛ woro da fura kan dɛ. Ah? N'i ma da fura Aa, kan dɔrɔn dɔ la, n'u tora k'an kunbɛn, u yɛrɛ bɛ woro san ka di an ma. N dan b'o la. Lakisila, ayiwa, tuma de banna k'an to nin yɔrɔ la yan nɔ. Ee, tuma bɔ man di. Yɔrɔ a ko gɛlɛyara. O tuma n'a fɛ, nin tɛ baasi ye. A bɛna kɛ nako nako 3 ye sa. N'Ala sɔnna. Sabula tuma ni min b'an bolo ɲɛfɔli kɔnɔna na, a tuma man dɔgɔ. Ɔ, nka ɲɛfɔli min b'an bolo, ɲɛfɔli de ka bon. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Ɔ, o la, ni tuma sera, wajibi an bɛ jɔ yen. Dɔgɔkun wɛrɛ, an na ɲɔgɔn sɔrɔ hali bi ka dɔ ɲɛfɔ nin na. N'Ala sɔnna. Isa Samakɛ Lakisilila, ale de ye an ka kɛnɛtigi ye bi. Boulangerie baarakɛla ya kama, a ye buru kafa dilan walasa mɔgɔw bɛ se ka o kalan dɔrɔn ka kɛ buru dilanna u yɛrɛ ye, ka sɔrɔ u ma taa kalanba kɛ. O ye tiɲɛ. Kɔrɔfɔ laban? Kɔrɔfɔ laban ye min ye, karamɔgɔ Adama Kamara, an b'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ ninnu na. Ninnu ye ko belebelebaw de ye, parce que i ɲɛ b'a la, anw ka danbe ninnu si t'a la ka kɛ ka baara kɛ tuguni. A tɔ kɛla an ka lakale dɔrɔn. Ni ɲɛmɔgɔw dala min na, u b'a ta, n'u ma da min na, u b'a bila. U yɛrɛ dalen t'a bɛɛ la yɛrɛ. Ɛ, u kɛlen bɛ ka nin kɛ, n k'olu yɛrɛ b'a fɔ nin ma ko élégion, i y'a ye wa? O kɔrɔ? U bɛ nin kɛ toli de ye quoi, i y'a ye wa? Bon, olu bolo nin ye a zirinaman de b'u bolo quoi. Ah, ko parce que ko karisa bɛ se ziri ɔ la. A bɛ zirinaman de b'u bolo. Ɔ, k'a sɔrɔ n'u y'a ta, u bɛ nafaba de sɔrɔ la, an bɛɛ bɛ lafiya, parce que an ka furu tun bɛ nin minɛn ninnu de kɔnɔ. An bɛ fo wulikajɔ la kosɛbɛ, ka to ka ninnu kɛnɛw sigi. An bɛ jakan Serifula a baarakɛla bɛɛ sanfɛ fɔ duguma, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ Serifula tigi yɛrɛ, n'o ye Usumani Serifu Madani Hayidara ye, an b'a fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ ninnu na. Ko a Hayidara, ko Ala ka si ni kɛnɛya di ani Ami. garijɛgɛ ɲuman. Ami. Awa, filɛlikɛbagaw, bi ta an bɛ jɔ yan nɔ ka foli kɛ aw bɛɛ, yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun, k'a fɔ aw ye ko nin de kɛra aw ɲɛ ni aw tulo garijɛgɛ ye. Ni Ala sɔnna ma, dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ an nɔ ni ka a tɔ dɔ ɲɛfɔ a la, nka a tɛ ban o la dɛ. An b'a fɔ ko aw ni jɔ, Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban k'a to a ma kadaw.